Ambalma o bisimila malakchuka don kibaru kenekan bi kibara mun bambolo kada kulo kan o de kunu tarata don juin kalo kile mugan duru gunda ka ale ni peru koni chelala wala jugu tabaga do koni tara bingalke wale ta dana ambasaku ka kelegeche koni segere ogo koni sababu yala dana amasaku ka kelegeche koni chaman borna anina dana amasaku jekulu mogo yere koni ka fala ko kile damado soni ni wale jugu nkata ka ulu segere ko wale jugu tabaga do fene kuntagara tuguni ni gata dugu taga mobili do koni kunabe ninga mogo chaman koni faga ala ko wa fene uklala katani mogo tan nyogona fene yi o koni kele ulu e chibla finintiguma nga ali bi jabi koni masoro kadi uluma ko utora finintigu koni nyana flela ko fo kunu tarata do wale jugu tabaga koni na lenflene ka dana amasaku kelegeche koni segere ko dana amasaku ka mogo chaman koni sara ni jekulu nun koni ka fola dana amasaku o jekulu koni nyemogo ka fola ko jamana nyemogo koni ka fola ko ulu ka kelege feumbla ko wala sa bem na jogamna ko ga ulu be saka kelege feumbla chogodi ko ni finintigu koni mase ulu ka yoro konnana ko ka dugula mogo koni lakana ko ulu koni tena seka kelege feumbla nin kankan ko sabla o kelege chemun koni bonne fle unilanie ko ulu do koni me dugu ni nyogonche wala sa jogamna ka seka dugu de koni ka lakana sabati kibara bere mambulo kada kulo kan o de kunun tarata do juin kalo kile mugan duru peru ale fene be bajangara maraka bingalgala do kon ne fene taraka wale juguta ko o dugula mo gon kon segere dugula mo gon kon ye mo gon nani faga ni bingalgala nun kon na ga dugula mo mo kelen kon fene bonela anina akoda fe kon ya takalaje ko lakana koni sabati lente uluka yorowla o temelen ko xabo eno ko bancha karani gunda ka nyogon cetuguni ko dugudo koni fene be eno ko kokali ko wale jugu tabago koni fene tarabi do so do koni fene kayeno ninga mo chaman faga ni do so nun koni fene la ko ni bela dugula mo koni sigilendo ninga finitigu ka nalima kono ko ga o koni bela ko ulu koni tega seka finitigu koni ye folo ko ni bingal kala nun koni ye uga fagali ka walo ke ninga kila ka boli ka boni yoron natkuni ni dugula mo nun koni ka fola kulu koni maseka do mo kele munun kon be ka ni bingal ke wale nunun ke ko ulu kon ba nyini jamana nya mo fe ko wa fene ute sege anyini na ufe ko u kon ka ujija ka se kala kana sabati ulu ka yorowla bara mambulo kada kulo kan ore dogo kun temele senin ka ulu kon bora ku ka dusuma kasa ire sabla ko ulu kon ya ngunun kame ka fa ko afala ko G5 Sahel ko o sobab na take ulu kon ka sigidala G5 Sahel koni ale koni kunkanga ke badala bugu nga o koni demsenu mason o ma sega sige no fo apma ere koni fora conseil des ministres la ko yenta mabo ko abole ye no sisa no ubefe jamana nyemo koni befe ko kata ni G5 Sahel koni soba koni sigi senu ko ulu koni ma jene bi ulu ma jene sini ko sabla ni ya takalaje ko G5 Sahel koni asigila yoro ko bambagachi wala koni tena yoro jenya o yoro la ko sabla G5 Sahel mogo ko wale jugu tabaga koni nyedondo o koni na kosabe koni G5 Sahel soba koni nanake ulu ka sigidala ko o koni dankarle sigidala mogo koni beka alla kanala ko ulu koni tena usigi ko okola jatento ko kata G5 Sahel koni sigi senu ko na asoro ko orebe jamana nyamoko kono ko ulu koni ba nyini ufe uka upwama senu meri ale koni nyini ngala G5 Sahel ko koni ukumu konala ale ya yire ka foko koni masara ale la ni G5 Sahel ko ina ko kata sanfe fo kana duma mo ko ni ma fenfo ale nyana ko o kama ale koni feneti se ka fenfo ni ko ina folo kibara wera mambulo kada kulo ka ode kunu tarata do juin kalo kile mugan duru karim keta ale koni kukelembe ka Mamadou Jaje Sako nan ko ma ko les sax ka o koni wele bogo jenne sanfe commune 3 Kiriblona kunu ola les sax ale koni tara commune 3 koni Kiriblona ninga ta wele koni jabi oko ukumun konna la abarake nyogon koni chaman bola ninga ta deme koni do ama ka sababu ke ko les sax ale koni ye mogo deme ni oye Adama Drame ka galon koni da alela kila jigina kabini samba fla ale ni tan woro les sax ale koni ka arajo sola Adama Drame koni ne sera eno ale fene nyingal do koni tengu ola o kuma koni konna la Adama Drame ale koni ya yire ka foko Karim Keta ko ale koni nobe Birama Touré o koni ka tununina Birama Touré ni o koni fene Mali journaliste doy Karim Keta koni ka fala ko ale koni note Birama Touré koni ka tununina ko uye
galon kɔni da ale la o ko kɔni sababuya la Karim Keita de filɛ ka wele bɔgɔ jeninen kan Mamadou Diadje Sakɔ ni o ye le saxe mɔgɔ minnu kɔni bɔra ka taa commune 3 kɔni kiribulon da la ka dɛmɛ dɔ ale ma o mɔgɔ ninnu kɔni ka fɔla ko bin kɔni kɛla le saxe kan le saxe ale kɔni ye kunnafoni dila ye ko wa fɛnɛ a b'a ka baaraw de la ko a kɔni ma dɔwɛrɛ kɛ ni ka Adama Darame ko kɔni ɲininka les sax kɔni selen kiribulonna yen nɔ u kɔni ye baara kunfɔlɔw kɛ procès kɔni ale kɔni bilala dɔgɔkun wɛrɛ la ni o bɛ bɛn araba ma juillet kalo tile 3 ko a kan ka segin ka taga o la fɛnɛ ko sɔni o cɛ fɛnɛ ko wari hakɛya dɔ bɛ yen nɔ ni o ye sefa wari 20,000 ye ko Karim Keita kɔni fɛnɛ kan ka k'o sara walasa cogoya min na procès in baaraw olu kɔni bɛ se ka bɔ a sira fɛ hakililajigila ka fɔ aw ɲɛna ko Adama Darame ale kɔni bɛ France hali bi ale kɔni mana Mali la fɔlɔ an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce an ka kulomajɔ la